D'abord, Amadoun ba ka ni problème in syndicat ni ɲɔgɔn cɛ problème de don parce que BDM syndicat min bɛ yen o bureau de tun kan ka kurakuraya o bureau kurakurayali senfɛ candidat dɔ bɛ yen o tun delila ka sanctionner ka bɔ syndicat ka baaraw bɛɛ la n'i ma fili a bɛ sɔn ka san kelen ni kɔ yɛrɛ bɔ ni bɛrɛ t'a jɛ san 2 ɲɔgɔn na o sanction banna o nana kɛ candidat ye o ka avocat o ye ne yɛrɛ ka avocat ye n'o ye maître Laji Traoré qui est un excellent avocat min bɛ procédure pénale dɔn kosɛbɛ ni magistrat ni avocat ɲɔgɔnw yɛrɛ b'a tanu a la kosɛbɛ donc o bureau sigi de senfɛ Amadoun ni bureau sigira olu de bɛna a sɛmɛ bureau min sigira banque la k'o bureau sɛmɛntiya a bɛ n'a fɔ AM n'a bureau sigi bɛ kɛ Segu, Sikaso, Kucala AM bureau ba de bɛ wuli ka taa bureau sigili min sigira k'o bureau confirmer donc o cogoya kelen de don donc Amadoun ninnu ye bureau min confirmer o de tɛ dɔ in ka bureau ye donc dɔ in de wulila sisan ko Amadoun ba ye bureau min sɛmɛntiya ye ko o man ɲi k'a man kan o kɛra ni PV minnu ye ko karisa ni karisa tɔgɔ bɛ liste la olu ye ni assemblée générale kɛ ko mɔgɔ dɔw tɔgɔ b'a la minnu ko olu ma participer o assemblée générale la bureau sigi la donc ko o ye o papier in k'o ye faux ye donc o faux ko kuma o de ye dossier ta ka taa pôle économique et financier la donc depuis a fɔra pôle économique mɔgɔw ɲɛna k'a ye wari de détourner ou bien a ye nin kɛ ka sɔrɔ wariko kuma kelen t'a kɔnɔ wariko kuma parce que a fɔra ko ni faux ko kuma fɔra min na ko pôle économique bɛ se ka a saisi o dossier la faux ko kuma min b'a la nin yɔrɔ de ko don liste min kɛra ko karisa ni karisa nana fɛngɛ donc Amadoun ka avocat fana ka argument b'u bolo minnu n'olu fana bɛ k'u yɛrɛ défend ni o ye a supposer même que ok bureau min ni Amadoun ninnu y'o sɛbɛntiya o bureau ma kan ka lakodɔn maintenant dɔ in min taara plainte don bureau min b'ale bolo jɔn de ka kan k'o bureau sɛbɛntiya sisan o ye Amadoun kelen de kan k'o bureau sɛbɛntiya Sinabef donc ça veut dire que difficulté dɔ bɛ nin yɔrɔ la dossier nana di juge min fana ma pôle économique la ne b'a dɔn kosɛbɛ juge tanunen don magistraw cɛ la n'i ye magistraw ɲininka o b'a f'i ye ko kasokɛ yɛrɛ bolo fan bɛ maa min na kosɛbɛ ko nin juge in bɛ olu cɛ la et puis n'i ye jugew ɲininka fana o b'a f'i ye ko nin ye mɔgɔ tilennen de a ka baara kɔnɔna la donc a bɛ nin jɔyɔrɔba in na mais u b'a fɔ ko n'i taara yɛrɛ ka terrain de vie lajɛ donc ko i b'a dɔn ko juge ladiriw bɛ yen hali bi quoi magistrat caman ye nin kuma fɔ ne ye ne b'a dɔn a mɛnna ka ca san ye bi ne b'a tɔgɔ mɛn ka ca san 2 ye bi ne b'a tɔgɔ mɛn dossier dira juge min ma donc mun ye nin ko in bɛɛ wolo nin na peut-être dusu de y'a kɛ kumaw yɛlɛla ɲɔgɔn kan peut-être ou bien u ma ɲɔgɔn faamu détail dɔw la peut-être
kuma dɔw la juge ka sensibilité à heurter mangon quoi. Voilà, fɛnni fitini kuma dɔw la u b'a miiri k'i viser quoi. Bon, a ka ca la ni faratilaw dɔw la solution min ka nɔgɔ ma u b'a fɔ k'u b'i datugu fɔlɔ san'a ɲɛ ka sɔrɔ. Donc a kɛlen a digira syndicalistw caman na. Question caman nana minnu ye bɛ tali kɛ sariya la. O yɔrɔ ye avocatw ka baara ye olu de bɛna o yɔrɔw défend mais kɔnɔsutɔmɔkan dɔw nana n ye videomani dɔw mankan mɛn ko Modibo Kone ninnu de ye yɔrɔ dɔw bɛ politiki kɛlɛ la sababu fɛn mana na olu bɛ don o kɔnɔ ka mɔgɔw accuser yɔrɔ ɲini a dɔw ye transition yɛrɛ ɲɛmɔgɔw dɛmɛbagaw ye quoi ko Modibo Kone de kɛra sababu ye ko de bɛ plainte in kɔfɛ quoi ko de bɛ plainte in kɔfɛ donc ko kuma dɔw yɛrɛ bɛ yen a fɔli yɛrɛ dusukasi don quoi parce que ni mɔgɔw bɛ kuma kunfɛ ten bon Mali yɛrɛ kɛra o jamana façon de ye mɔgɔw bɛ kuma kunfɛ ten quoi hali danga bɛ maa min kɔ o tigi b'a se k'a jateminɛ ko nin dossier in tasuma kami de tun don fanga tɛgɛ kɔnɔ nin ko in karabali k'a wɔgɔbɛ nin cogo la fanga de y'a karaba nin cogo la a fɔli man ɲi wagati dɔw la i b'i makun quoi mɔgɔ minnu tɛ diɲɛ kalama i b'i ta k'u lamɛn ni ye wagati dɔw la e min bɛ kow faamu i b'i makun waati dɔw la i bɛ mɔgɔw to kɔnɔ sutɔmɔkan fɔ la Amadou minɛna mercredi jeudi plainte bɔra su ko ni dugusajɛ plainte bɔra pewu plainte retiré oui parce que il y avait d'autres acteurs qui étaient dans le jeu parce que grève a man ɲi État ma ça touche à l'État ça aboutit UNTM fana tun bɛna don a la ça pouvait faire même chuter les régions a tun bɛ se ka fanga dafiri un coup ɲɛ bɛ lagalagatɔ dɔw la nul n'est au-dessus de la loi UNTM ka dissous SINABEF ka dissous mɔgɔ minnu tɛ diɲɛ kalama u t'a dɔn ko u ɲɛna ko association minnu cira ko ni ninnu ye fɛn façon que des gens qui ne savent rien quoi u bɛ kuma u kunfɛ ten ko la u tɛ ko min dɔn UNTM ka dɔgɔkun kelen grève fanga bɛ tun bɛ danger la lajɛ kuma dɔw la komi maliyɛn yɛrɛ ma sugu bɛɛ lamɛn o de ye dusukasi yɛrɛ ye quoi kuma dɔw la maliyɛn yɛrɛ nin kuma fɔbagaw yɛrɛ ni minnu yɛrɛ fana b'u lamɛn ka tila ka a kumaw partager i yɛrɛ ba lamɛnbaga ninnu yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ kuma yɛrɛ fɔbaga kan wagati dɔw la quoi donc n bɛ se ka min fɔ biriya magistraw ni UNTM ka fadenya kana wuli nin dossier in kɔnɔna la magistraw ni UNTM cɛ a ka gɛlɛn dɔɔni dɛ il fallait faire tout pour que o fana kana kɛ dossier in ka kun cɛ hɛrɛ la grève ka jɔ joona k'a sɔrɔ i ma jɔnmaya ta ka kiiritigɛlaw fana sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ i ma yira kiiritigɛlaw la k'u tɛgɛ nɔmina k'a da u kɔfɛ donc o de ye dossier in kɛ ka bi sɔrɔ sinon ka kɔn bi ɲɛ ko wɛrɛw kɛra mɔgɔw tɛ min kalama o de la farilankolon dɔw wulila ani faransi journaliste danganenw ka na fɛn caman kɛ ni ɲininkali sera bɔra kan ni Ala sɔnna an b'aw jɛ Ɲang an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman y'i plaint k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye SINABEF ka nin grève kɛcogoya ye ko u fana ma sariya respecté ko n'i kan ka taa grève la k'i kan ka préalable de déposer fɔlɔ 72 heures en avance ni ne ma fili ko ka sɔrɔ ko ka taa grève la
ko population fɛn min ye population ye ko olu fana ye degun sɔrɔ nin ko la olu min m'a min u m'a bɔ k'u ye degun sɔrɔ ne yɛrɛ dɔw yɛrɛ fana k'u fana tun bɛ fɛ ko ka plainte kɛ nin ko in na yala e bɛ se ka explication ani dɔw fana ko tant que jamana in kɔnɔna na ko ni i m'i misikili jira k'i tɛ lamɛn i t'i lamɛn yala maa bɛ se k'a bila o fana minɛn kɔnɔ. D'abord minnu ko association des consommateurs k'u bɛna taa plainte kɛ halisa u tun t'a dɔn ko min bɛ sen na u t'o de kalama quoi o de la u bɛ taa a fɔ k'u bɛ taa plainte ko kuma fɔ quoi wallahi ko min bɛ sen na u t'a dɔn problème sugu min don quoi o de la u bɛ nin kuma fɔ an bɛ min f'u ye an kɔni tun b'u wale ɲuman dɔn n'u kun sera ka plainte kɛ an ka kuranko la parce que consommateurs ni tɔɔrɔ b'u kan bi min ka jugu a bɛɛ ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o ye kuranko in ye bon dɔ ko ne ma ko EDM tɛ grève la n ko EDM bɛ fɛn na min ka jugu grève ye parce que grève ye intermittence b'o la quoi tile 3 a bɛ jɔ fɔlɔ dɔgɔkun 1 a bɛ jɔ fɔlɔ san'a ka se illimité ma mais an bɛ min na nin ye kabako do da bon deuxièmement minnu ko grève préavis de kan ka déposer ko nin ye sariya sɔsɔ ye bon apparemment olu de bɛ ka fɛn fɔ SYNABEF ma min fɔ kuma dɔw la mɔgɔw tɛ kuma yɛrɛ lamɛn mun fɔra avant de réagir SYNABEF m'a fɔ k'ale bɛ grève la arrêt de travail u ye baara jɔ grève daminɛ don b'o la ban don b'o la mais arrêt de travail u ma fɛn kɛ fɔ a la k'u ka camarade ka libérer u ma fɔ grève u bɛ grève sariya dɔn c'est des Sénégalais u b'a dɔn sariya min bɛ grève la il ne parle pas de grève il parle de l'arrêt du travail c'est nuance bɛ yen minnu tɛ fɛn sugu kelen ye maintenant minnu ko jamana in ye misikili ko de ye i ka i misikili yira misikili yira ko tɛ nin ye solidarité de ye corporation ni ɲɔgɔn cɛ n'i magara magistrat kelen na bi magistraw t'o t'i bolo dɛ hakili b'a la bandaw ka waati déstabilisation affaire minnu minɛna magistrat dɔ tun b'a la Sékou Traoré ma minɛ yan c'était un magistrat mais a don su bɛɛ magistraw ye balaw wuli ko magistrat tɛ minɛ ta Sékou bilala fo ka taa dossier ban ma a ma tɔgɔ mɛn dossier in na bilen su kelen essaye y'a minɛ su min u y'a bila a don bɛɛ les magistrats avaient fait la pression a bilala bɛɛ ɲɛna i bɛ Mali corporation kelen min ye ɲɔgɔn labila jugu la journalistes don o de la journalistes barika banna jamana kɔnɔ 4e pouvoir ni kelen minɛna dɔw de bɛ taa sigi k'o lagosi k'a di mɔgɔ wɛrɛ k'a di fanga ma walima k'a di maa wɛrɛ ma hasidiya y'a sababu ye hasidiya y'a sababu ye sinon ɲɛdonya tɛ se ka kɛ presse la ni presse b'a a sugu la quoi ce n'est pas possible c'est pas pour rien que presse bɛ wele 4e pouvoir donc o de la fɛnkɛ don misikili ko tɛ fɛn fila de tun bɛ ɲɔgɔn na fanga nana u fila bɛɛ tɛgɛ minɛ le gouvernement n'avait rien à voir avec ça mais a fiɲɛ tun bɛ fanga da disi kan un coup an tun tɛ dɔgɔkun sɔrɔ ni ala cɛ fanga tun bɛ da disi kan a bɛɛ ni ala cɛ un coup fanga de nana a mɔgɔ fila bɛɛ ta a tɛgɛ ma ka kuma n'u ye ka solution ɲini passion bɛ bɔ a la cogo min ni solution bɛ se ka sɔrɔ cogo an ye Katile ka kuma ye a ko a bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo ko a ye layiru timɛ quoi oui parce que UNTM tun bɛna grève tugu a la ba minɛna don min o don kelen UNTM ye ɲɔgɔn ye kɛ mais ɲanga an y'a mɛn k'a fɔ ko parti socialiste ɲɛna n bɛ nin yɔrɔ jaabi UNTM a minɛna mercredi o mercredi kelen SYNABEF ye baarajɔ lancé
UNTM fana ye réunion convoqué bourse de travail la jama ye ɲɔgɔn sɔrɔ réunion in donna fo su la deli de tun bɛ sen na parce que UNTM fana tun bɛ na fɔ de ko o dugujɛ ko baara ka jɔ fan bɛɛ UNTM ye baara jɔ impôt bɛ jɔ douane bɛ jɔ domaine bɛ jɔ administration bɛ jɔ hali ORTM a bɛ jɔ aéroport a bɛ jɔ communicateurs transporteurs a bɛ jɔ net UNTM de bɛ nin bɛɛ lajɔ fanga bɛ da disi kan deli de tun bɛ sen na fo ka taa se su la a ma ɲɛ min kɔ katile ninnu Asimi ko k'a b'u reçoit u yɛlɛla u taara a ko a bɛ bila o dugujɛ en tout cas dɔgɔkun tɛ ban n'a ma bila u bɛnna min na kumaw de bɛ yen peut-être an bɛna se kumaw yɔrɔw ma donc i ka kuma i kun bɛna an bɛ k'a fɔ ko parti social signera syndicat ni gouvernement cɛ ko ka grève jɔ e kun ko UNTM fana tun bɛ oui mais o de kun tiɲɛtɔ filɛ nin ye o n'i y'a ye fanga bɛ hɛrɛ la grève jɔra de donc Katile aussi a ye baaraba de kɛ fanga ye pour que baara syndicat ka sɔn ka bɛnkan ta o ni gouvernement cɛ pour que jamana bɛ kolo suma revendication bɛɛ ka jɔ transition in kɔnɔna la o de la jamana basigilen don baara caman bɛ ka kɛ mais ni min filɛ nin ye nin tun bɛ n'o bɛɛ de kɛ ji la donc fanga diyagoyalen don bɛnkan min tɛmɛna ni baarakɛlaw cɛ a kana taa fɛn kana kɛ jamana kɔnɔ min b'o bɛɛ bila ji la o fana kɛtɔ e kana taa kiiritigɛlaw fana wuli ka bila i yɛrɛ la tu vois à quel point c'était délicat c'était très délicat donc baara bɛ ka ɲini ni hakili ye jisuma bɛ bɔn ko in ka cogo min mais o fɔlɔw ni kuma fu fɔlɔw n'olu t'an b'u ɲaami o kuma kɔnɔ lafasali walima burujali la u tɛ diɲɛ kalama parce que u t'a dɔn fɛn min tun bɛ sen na voilà. D'accord an ye Serge Daniel ale ka tuuti dɔ ye ani a yɛrɛ bɔra ka laseli dɔw kɛ TV5 fɛnɛ sanfɛla la grève ko in kan c'est parce que i yɛrɛ y'a ka tuuti dɔ ta k'a yɛrɛ fɔ Serge fɛnɛ kun cɛsirilen don dossier in ko la i bɛ se ka mun fɔ Serge Daniel ka nin ko in kan. D'abord Serge Daniel ka phrase dɔ bɛ yen tuma bɛɛ a bɛ ne de kɔrɔma tigɛ n'a ye depuis ne ka minɛni laban ninnu ka na se sisan ma tuma bɛɛ a bɛ publication kɛ a bɛ ne attaqué hakilimaw kan k'u yɛrɛ ɲininka munna Serge Daniel acharnenen don ne contre la pourquoi ne dun ka bonya tun b'a kan mais mun kɛ mɛ k'a bila ne na les gens doivent se poser cette question a ka kuma dɔw bɛ yen a bɛ to k'a ta ka segin ko an bɛ profession kelen na mais k'an tɛ métier kelen kɛ quoi c'est-à-dire an bɛɛ bɛ wele journaliste an tɛ baara minɛn kelen kɔnɔ quoi ne bolo sisan ale ka fisa ni anw ye donc anw tɛ journaliste ye donc olu ye journaliste modèle mun ye olu de ye référence ye qualité b'olu de la donc etc. a ka kuma laɲini ye nin de ye d'abord foyi t'ale kunkolo la kodɔn na ne bɛ ɲɛbɔ min fɛ Serge foyi t'ale kunkolo la kodɔn na ne bɛ ɲɛbɔ min fɛ ale fa ye ambassadeur de ye jamana ambassadeur de tun don Angleterre donc ale ma effort kɛ ka dɔnni ɲini walima k'a fɔ k'a ka cɛsiri y'a bila sira dɔ kan k'a kɛra maa ye o sira kan il a trouvé ça avec son père bon anw de b'an disi gosi ka don école la a se tɛ fa ye a se tɛ ba ye ka kalan kɛ o cogo la ka dɔnni ɲini ka université kɛ ka tila fɛn kelen pewu de bɛ ale bolo min tɛ ne bolo
o ye moyen min b'a bolo o moyen tɛ ne bolo parce que a bɛ baara kɛ jamana ye jamana min y'a dɛmɛ sira bɛɛ kan ka se bɛɛ bila ka bolo kan ka protection bɛɛ bila ka bolo kan Mali kɔnɔ a bɛ ɲini k'i lanɔgɔ de walima k'i tereke i kana avancer i kana taa ɲɛ k'i lanɔgɔ waati bɛɛ c'est la seule différence entre nous effectivement allez Niné, on ne fait ni la même profession, ni le même métier. Lui, il pense qu'on fait la même profession. Non, on ne fait pas la même profession. Mais vous êtes tous des journalistes. Non. Encore moins le même métier. Lui, il est un mercenaire. Elle est mercenaire. Serge Daniel est mercenaire. Un agent de la DGC française. Munu togolendo journalistia briefing de document journalistique donc olu kal la ɲini ye u bɛ jamana o jamana kɔnɔ u Fransi ka politique extérieure le soutien aux rébellions soutien aux mouvements terroristes ka information traité ni anglais min bi jamana déstabiliser min bi terroriste dɛmɛ ani ka jamana labi kuma u bɛ na n'olu di s'il était un journaliste a bɛ gɛn ka bɔ Guinée pourquoi ka information ɲini ka information di jamana dɔ bɛ gɛn pourquoi ka jamana bila pourquoi Mali filɛ nin ye a ye Mali bila pourquoi? Vous devez le savoir. Donc, journalistique, mercenaire de nous. Ali Tcheminte Serge Daniel et tu sais qu'il y a information d'il qu'à Soso. Serge Kelenga, né information mindingo, Amadou, le juge vient d'ordonner la libération de Amadou Nba. Comment il t'a donné au de nos faits? Amadou maintenant mercredi, jeudi, n'est publié. Serge Tarabla, ko nebe ni manam connaît de l'makwe manamana kan publié lié quoi. Ko tinyete. Mali journaliste woreo. Nyengoya kama. Ani chama hypocritia kama ani malien chama juguya ani nyengoya kama o bɛɛ nana u sen don nin na pour que ka ne lanɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ san kɛ ka a layɛ de ne ye erreur kelen pewu jumɛn kɛ k'u b'o ta ka ne lanɔgɔ ɲɛngoya ye a sababu ye ɲɛngoya jugu ye a sababu ye n ye mɔgɔw ye n ye makun n ye mɔgɔw ye nin na n kun t'a miiri o mɔgɔ ninnu c'est à dire tant que diɲɛ bɛ ka taa i bɛ bɛɛ dɔn kelen kelen min ye min ye quoi dɔw fana nalen bɛ dɔn k'u yɛrɛ kɛ intellectuel ye non il n'a pas vérifié des informations sanni ka information di il faut vérifier au lieu de donner des informations infondées etc. ngana kuma dama quoi il ne cherche même pas que c'est-à-dire ne malien bɛ kalan hakili tɔ bɛ geren ka taa fɛ mun don hasidiya ɲɛngoya jugu et min bɛ kuma i ɲɛngoya min b'u dusukun na ça ne leur permet pas du tout de réfléchir u bɛ fɛ ka fɛn kelen min ma i kan o ye kibaruya jugu de o fana ye jamana in réalité dɔ ye hali cɛ min ti Serge ye ne ka information dilen a tɛ se k'a sɔsɔ nin ko in na qu'est-ce qui s'est passé exactement bi n bɛ se ka kuma anw ka hami ye jamana bɛ basigi cogo min n'aw hakili b'a la jeudi ne ye publication min kɛ n ko Amadou le juge a ordonné sa libération n y'a bɛɛ retiré ne kɔfɛ journaliste wɛrɛw tun y'a bila u ka source jɔnjɔn de fana u y'a sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ la min tɛ sɔsɔ
u bɛɛ y'a retiré, n'est-ce pas? Ka taa a waati fo sisan ma sɔn ka n prononcer sujet in kan. Munna? Fanga dɛmɛni sira don, jamana kolosumani sira de don. Waati dɔw la raison d'état a bɛ fanga bila ka fɛn dɔw kɛ. En tant que citoyen, ni jamana ka basigi ni kolosuma hami b'i la, tu acceptes ka wuluw to yen u ka wo ci la k'i makun i ka tiɲɛ kan, u k'i lanɔgɔ, u k'i nɛni, u k'i lajaba wagati damadɔnin kɔnɔ. I bɛ sɔrɔ ka bɔ o kɔfɛ k'u malo ni halalaw ni hɔrɔn minnu b'a la, olu bi segin u kɔ. An b'o de fɔ, maa o maa bi nkalon ɲɛsin ne ma juguya bolo ma, ne ka kuma ye kelen pewu de ye. Ni tiɲɛ don ko Ala bɛ yen, a k'a yira ko tiɲɛ na ale Ala bɛ yen wa ale bɛ kiiri tigɛ. Ne bi o dɔrɔn de dugawu kɛ ni olu bɛɛ lajɛlen ye. Hamadoun Ba a été arrêté mercredi. Jeudi, au dugujɛ, Hamadoun Ba a bel et bien été libéré. Ablala. Hamadoun bɔra kaso da fɛ exactement à 15h56. Jeudi. Exactement à 15h56. A bɔra prison kɔnɔ. Ka taga fo sɛbɛnni kɔrɔ a sera yen. Sinabefu siège a kun kan ka déclaration kɛ Sinabefu siège de la. Est-ce que i bɛ ka kuma faamu? N bɛɛ kɛra jeudi. Jeudi. Pour la circonstance, Joliba TV welela ani TM1 Paul Nguessan, Joliba TV Moussa Tembene, olu tun bɛ Sinabefu siège la déjà. Hamadoun makɔnɔ a bɛna déclaration kɛ. U surunyana siège la wagati min ye weleli kɛ ko caméramanu ni mɔgɔ minnu bɛ siège la k'u ka bɔ k'u jɔ da la k'u sera ka ban. Caméraw bɔra, mɔgɔw nan'u jɔ, bɛɛ bɛ k'a makɔnɔ. A mɛnna ka mɛn a tɛ ka ye. Finalement ye weleli kɛ ko o tuma a kɛra cogo di? Ko ko kuraw yera ko la. Ko mɔgɔ wɛrɛw nana k'u ka segin. Olu segira n'u ye ka taa MCA kɔnɔ. Parce que a libéreli kuma bɔlen a wolola problème wɛrɛ la. Min fana y'a dama tasuma ye fanga kun kan. Donc acteur wɛrɛw donna ko kɔnɔna la sisan pour que ka compteur bila zéro la fɔlɔ. Le temps que ka taa tasuma wɛrɛ min wulila ka taa jisuma bɔn o fana kan k'o faga. O de kɔnɔna na ne welela publication ninnu a bɛɛ ka bɔ yen. An y'a retiré sans donner d'explication, sans commentaire. Sinabefu fana ko ɲɛnabɔli sira k'a ɲini n'u fɛ u ka kuma pour que dususuma bɛ na. Non, n'i ye Sinabefu mɔgɔw ka kuma lamɛn a don u ko tant que olu ma Hamadoun ye siège la k'olu tɛ se k'a fɔ k'a bila la. Kuma kɔrɔma de don, hakili bɛ minnu na n'u dalen tɛ tatiɲɛ kama, hasidiya ma minnu dusukun halaki, olu b'a dɔn a faamu, u bɛ fɛ ka min fɔ. Voilà ce qui s'est passé le jeudi. Mais comme dɔw dɛsɛra ne na sira bɛɛ fɛ, a kɛra hasidiya ye sisan, nkalon dilanni k'a da ne na o dɛsɛra o bɛɛ la, u nan'u ɲagami nin fana na. Kuma yɛrɛ bɛ ka f'u ye hakilimaya la, u b'a la non
Amafio, Chini ou Chiningena libéré là, de toute façon, il est en prison, etc. Ou tardon, qu'est-ce qui s'est passé? Il ne cherche pas à comprendre. Mimbu intéressé, ou venez la nogo chogodi, ou venez, ou bien moro, ou l'uniana, ou bien moro tikenena, chogodi, ou de ou souci. Fɛn dɔ de ne lafiya ne ɲɛ tɛ maanifin na n tɛ ɲɛbɔ maa fɛ kuma tɛ ka maa hajidenya ala ye min kɛ n ye o kunnan fɛ ne tɛ ɲɛbɔ maa fɛ kuma tɛ k'i ka mɔgɔ hajidenya ti mɔgɔninfin lajɛ quoi c'est pas moi ça fait pas partie de mes soucis. Voilà ce qui s'est passé exactement le jeudi. Jamanaw ka basigi ni kolosuma kama anw ka kan k'an da de an ka tiɲɛ kan ka mɔgɔw to yen u ka fɔɔnɔ an kan parce que tile fila ni ko don barika bɛ fɛn min na mɔgɔw ka wa se ka foyi tiɲɛ denw tɛmɛna Mali kɔnɔ non seulement u t'a kalama u t'a ɲini k'a dɔn dɔw b'a kalama mais c'est pas leur problème u fɛ fɛn o fɛn bɛ ne lanɔgɔ olu b'o de fɛ sinon caman y'a o kɛ dugu jɛra u taara visiter la MCA la kuma sɛbɛ fɔr'u ye nka u ma se ka kɛ halala ye ka kɛ hɔrɔn ye k'a fɔ ko vraiment an kun ye nin nkalon da Abdul la k'a sɔrɔ il avait raison. Moi je ne cherche pas à avoir raison, non non non, ne b'a ɲini k'a dilan de hali n'o bɛ bɛn ka makun n ka tiɲɛ kan an y'o de kɛ pour que ka fanga dɛmɛ jisuma ka bɔn tasuma kan bɛɛ ni kunkɔrɔta ka bɔ nin ko in na sina bɛɛ fu ni kunkɔrɔta ka bɔ magistraw ni kunkɔrɔta ka bɔ fanga ni kunkɔrɔta ka bɔ a la jamanadenw kana degun jamana ka basigi ni hɛrɛ sira kan ne ka tiɲɛ lanɔgɔli k'a kɛ nkalon ye ça me fait quoi a bɛ mun kɛ n na ça me fait rien je me tais là-dessus de toute façon ça fait des années les gens sont en train nkalon tɛ yen maliyɛnw ma min da ne na nkalon tɛ yen fanga yɛrɛ ma nkalon min da ne na k'an minɛ ka n datugu nkalon ni fɛnw kan fanga yɛrɛ y'o min kɛ ne na n bɛ se k'a fɔ ka s'a dan na a ye mun kɛ ne na foyi je demeure donc jamana ka basigi kama an ka tiɲɛ k'an makun o kan ka mɔgɔw to yen tile damadɔ u ka fɔɔnɔ c'est leur droit a t'anw bɔ an cogo la an t'a dɔn hali fiɲɛ cira an tɛ tɛmɛ kɛ. Ok Abdul sujet janyana an bɛ taa babu filanan très rapidement su kura kunu an balila k'a ye ko fɛn min ye faransi président ye n'o ye Emmanuel Macron ye ko a y'a ka assemblée dessus ko kɔni a kuma cayalen don kosɛbɛ africain ko faransi taajɛn le daminɛnen filɛ nin ye i bɛ se ka mun fɔ faransi assemblée ci ko ye. D'abord dossier in ne ma tila a analyser la fɔlɔ o de la ma émission k'a kan mais n'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko président ye assemblée ci c'est que assemblée a jɔsen man ɲi assemblée kɔnɔ donc n bɛ n jɔsen ɲɛ cogo di assemblée kɔnɔ fo n k'a ci ka segin élection kan a kɛra ka tugu mun na yɔrɔ Union européenne y'a dama confédération de i b'a fɔ AES bɛ fɛ ka min kɛ olu ka député bulon bɛ yen o kalataw bɛ kɛ o de sen fɛ faransi yɛrɛ politiki bolofara min ni français yɛrɛ bɛɛ bɛ siran olu nali ɲɛ fanga la o ye Front National mɔgɔw de donc Macron ka parti ye 15% sɔrɔ olu ye 32% de sɔrɔ c'est à dire olu ye Macron ka score doublé quoi. Hakilina min dun b'olu la ani Macron ni Union européenne bɛ taa sira min kan apparemment ça ne les arrange pas beaucoup surtout Macron ka position politiquement c'est très très défavorable donc il fallait que ko in a ka lajɛ kura ye bon apparemment Fransi classe politique niveau la caman sɔnnen bɛ élection kura kɛli ma mais an bɛ min fɔ dɔrɔn africainw ye an ka hɛrɛ tɛ Faransi politiki a mana yɛlɛma sira fɛn o fɛn kan an ka hɛrɛ t'a si ye kosɛbɛ kinifɛmɔgɔw numanfɛmɔgɔw camancɛmɔgɔw
a kana k'i ɲɛna ko mɔgɔ bɛ na Faransi fanga la k'o bɛ se ka taabolo yɛlɛma Faransi ka waleya la farafinna a tɛ se ka kɛ donc ni nafa b'a la yɛlɛma bɛ se ka bɔ a la o yɛlɛma dan ye Faransi mara Faransi yɛrɛ jamana kɔnɔna mara an'o ni Europe kɔnɔna ani jamana wɛrɛw cɛ mais farafinna c'est la même politique Faransi bɛ halaki sira de kan mun na parce que a bɛ ka perdre Afrique jɔn sababu la Russie c'est pourquoi Ukraine ani Afrique front fila de ye Faransi ka priorité Ukraine pour que ka Russie emmerder diyagoya u ka sɔn u kana u k'u sen bɔ olu kan Afrique o de la u b'a ɲini ka pression yan ka Ukraine pour que u ni Russie bɛ se ka bɛn parce que u taara a négociation yɛrɛ ɲini mais Russie ma sɔn donc an ka Ukraine front kalaya pour que ka Russie obligé Russie n'an ka négocier o négociation kɔnɔ u b'a fɔ bon a y'aw sen bɔ a ye Mali labila a ye Burkina labila a ye Niger labila a ye nin labila u bɛ na n'o kumaw de donc alors que la Russie n'est plus sur cette voie Russie au contraire olu bɛ k'u ka présence de renforcer farafinna kɔnɔna la et déjà farafinna jamana caman bɛ yen même Tunisie Russie bɛ ka taa yen olu bɛ ka Russie bisimila olu fana ni tubabu bɛ ɲɔgɔn na même Tunisie donc Angola o cogo do Libye o cogo do donc Sahel kɔni tɛ o kɔni Faransi halakira ye ka ban voilà ce qui est en cours malheureusement donc pour que nous ordre mondial kura min bɛ k'i kun bɔ Faransi fanga bɛ fɛ ka fiɲɛ bɔda di a yɛrɛ ma ka a kɔ sɛmɛyɔrɔ sɔrɔ ka ɲɛ politiquement pour faire face à la situation fadenya min b'u ni Russie cɛ d'accord donc au contexte de Abdoulaye ni mina dan sigi an ka bi babu la ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo k'o fɔ an ka bɔ an bɛ jamanadenw bɛɛ fo toujours k'a fɔ an hakili to an faso de la jamana in sɛgɛla a ɲanina jamana in tɛ basigi an yɛrɛ kɔ cogo si de la an ka ɲini ka ɲɔgɔn faamu jamana ka intérêt vitaux ye min ye an ka danfara don o ni politique kɛlɛ ani mɔgɔko kɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛ en même temps ka kangari da fanga fana ye waleya dɔw bɛ sen na farati don jamana kɔnɔ i b'a fɔ Mali n'o ye mɔgɔw tununi ko ye i bɛ bali ka mɛn mɔgɔ dɔ tununa tile 3 4 5 a bɛ bali ka bɔ non ko u tun ye minɛ ka bɔrɛ don kun na dɔw bɛ bɔ u b'a fɔ baasi ma kɛ n na dɔw bɛ bɔ u b'a fɔ u ye n laja mais min ni min kɛra maa si tɛ sɔn k'u lakale bon an bɛ ka mɛn laban in na ko Kabala campus universitaire étudiant dɔ k'o tununnen don depuis juma tɛmɛnen maa ti problème dɔ tun bɛ campus in na yen o jiko problème ko a tun bɛ mɔgɔw la minnu tun bɛ ka étudiants la mobiliser pour que k'o dénoncer ale manifestation tun kɛra a ko kama waati la a ko liyelen b'o la ou pas an t'o dɔn fanga b'a kalama ou pas an t'o dɔn mais an b'a ɲini jamana marabagaw u kana kulonkɛ kɛ ni fɛn sugu négligé mi ta otage la Bamako yan ka tunu n'a ye maa si ma kibaruya dɔn fo ka se kalo caman ma ma t'a dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min o tun bɛ mɔgɔ minnu bolo o ye an bɛ ka marifatigi minnu bɛ ka an kɛlɛ o y'olu de ye o kɛra Bamako yan bon ni fanga ma farati nin fɛn ninnu na ni nin kɛra taabolo ye n'a sɔrɔ tiɲɛ don ko fanga b'a kalama dɔw kana na taa dɔ ta don dɔ ka taa kojugu k'a la u bɛ sɔn ka a tɔgɔ jugu da ɲɛmɔgɔw kunna dɛ donc
ne bolo farati ye jamana min yɔrɔ min nin dɔw ye farati ye ni mɔgɔ min ye ko kɛ u k'a to justice k'a tigi wele n'u bɛ min k'a la u k'o k'a la o ka fisa minɛni sugu dɔ ye n'a sɔrɔ ko fanga b'a kalama ni fanga t'a kalama fana u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ joona ninnu bɛ se ka ɲini cogo min a ko kana négliger jamana in bɛ yɔrɔ min mɔgɔw kana jɔn ko la dɛ mɔgɔw kana jɔn ko la tout peut arriver donc an bɛ se k'o de fɔ